Dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum wara tade o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondow ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba o kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, il va aller trop. Et Mouna? Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais je ne sais pas ça. Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Complexe scolaire le printemps Niamakoro Kouranina ale dayɛlɛla nin waati in na denmisɛnnin k'a daminɛ a kalo 4 ale bɛ se ka taa yen o ye u ka crèche ye maternelle ale kɔnɔna na petite section moyenne section ani grande section o bɛ yen fo ka se den san 2 ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana bɛ yen n'o ye premier cycle ye ɲinan o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na min ye kanko ta fanfɛla la français kalan bɛ k'a kɔnɔ anglais kalan ale ni arabu kalan min ye complexe scolaire le printemps ye a dayɛlɛlen don Ɲamakɔrɔ Kurani na sugu ale masurunan na denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ
maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye i kɛra denmisɛnnin ye o i kɛra maakɔrɔ ye o k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ 4e année fondamentale la fo kana se maakɔrɔbaw ma kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fɔ ka se ka a dɔn lakari o la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la min ye complexe scolaire le printemps ye denmisɛnnin ncinin olu bɛ taa ye cogo min mɔbaanu olu fana bɛ taa ye cogo min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye complexe scolaire le printemps ɲamakɔrɔ kurani na sugu kɛrɛfɛla la n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ 76 74 88 82 walima 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin. ESKJ, École de santé Kalajata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, doctorate Jamonyese, bien turcola de la Koi, Fieu, Fuacastro, Ie Banani Cardona Kari, Mimi Gasawa Gasaka Dangarika, Adamareka, Yinamayala, ou Kalaka Mo Faricolola, ou Eratin, Fieu, Fuacastro, Ie la Colison Yuma Segere, a Flair Okoro, École de santé Kalajata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas ya Kalabankura. Femi santé bara mayesa, Nimbela de Beke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kalajata, on a flecké en bolo jigier. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Tegalo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, au plat de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Polofaro de Flani, cycle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, noyé niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation au Kofe, aide-soignant, Katafara Matronica, Nimpela de l'Edesledo, École de santé Kalatana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela, Aïwa, la collection, Annie la collection, Aya Sefa Jona, Aka la collection Inzagere, Yoni Jimaka Chaya, Utogole de Clan Ombek Kalabangoya, Hôtel Wasulu Kofe de Choi, Waligele Negatiru Bamba, 76 45 85 40, non média 20 80 22 20. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP-KSI Seukaw fei. Demseni ka dege bola bara la kabina fitini fo ka taa kɔrɔbaya. Maakɔrɔw k'olu fana dege bola bara la fɔmni waati jan. O bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFP-KSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka maçonnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛ lamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste ye agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFP-KSI ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye Mali chauffeur an farala ɲɔgɔn kan ka comité dɔ sigi comité national d'ambulance ko an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni walasa ni an ka chauffeur mun fatura jamana kɔ kan ou bien yɔrɔ janw na an ka se ka u su ta kana du u somɔgɔw ma nɔgɔya la an ye numéro dɔ bila n'i bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ i bɛ dɛmɛ kɛ numéro min na o numéro de ye 77 37 21
42 77 37 21 42 ni i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la i bɛ se k'a wele ni min bɛ se ka ambulance d'an ma an mago bɛ ambulance la n'i bɛ fɛ k'an dɛmɛ sira o sira fɛ hali ni bɛ se ka mɔgɔ yira an na mɔgɔ min bɛ se ka ambulance d'an ma an mago bɛ o dɛmɛ na. ayiwa o diyara n ye. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45. توكلت على الله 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 جنيجي سمع دلما صلاة توكلت على الله وينغونيا بدي فما علم توكلت على الله جونجي جيجي سمع دلما صلاة توكلت على الله وكم ينجيجي ديك فما علي توكلت على الله دلي فيونا فما على دوئي توكلت على الله على جين ودابا فما على دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما على دوئي توكلت على الله داني فمتي دلي ما صدوئي توكلت على الله وكموني ينجي سمي دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتي دي توكلت على الله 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 يوني جي سمي فما على الله توكلت nani tuwabukalo ale tile 11 na nɛgɛ kaɲɛ 9 tɛmɛna anw fɛ yan ni miniti 5 ye an bɛ laseli kɛ jani.ml la an bɛ falajɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn amara bi sɔgɔmada in na an bɛ dugawu don kɛ an ka maa minnu fatura Ala k'u dayɔrɔ sumaya u y'an kɔn kiti min Ala k'o nɔgɔya an bɛ taa jɛ min ma Ala k'o fana nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don d'a ma bi ye jumaba ye an bɛna dugawu minnu kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ nɔgɔya minɛ Ala k'a minɛ a k'o kɛ kiraba in kama an ye an bangebaaw fana an bɛ tanga bila olu fana ye amara k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔna maanifin i kɔni kana ɲinɛ fiyewu i jujɔn kɔ nɔn tɛ i laban ko a b'i kamana gan bi sɔgɔma in na e ni ne an bɛna maaw kunnafoni ka kunnasiri dɔ bɔ u la ka fɛn dɔw fɔ u ye ka bilasirali dɔw kɛ k'an hakilinaw fana di fɛn dɔw ka amara maanifinya taabolo ye nin ye maa y'a an delen dan tɛ ko min ye lamɛnbaaw ye ko k'u fo ka cɛsiri n'u ka timinanja n'u ka dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen na u ka dugawu don na su ani tile min ye bilasirali kuma ɲumanw ye an b'u fo Maïsra cɛkɔrɔbaw ka gɛrɛnadenw an b'u bɛɛ lajɛlen fo olu bi soli ka wuli de ka journal kala ka radio bila u bolokɔrɔ sisan u yɛrɛ ko ten ko téléphone fana farala kan amara
an b'u fo min ye retraité minnu bɛ so cɛkɔrɔba minnu bɛ soli ka wuli ani musokɔrɔba minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu bɛ baarakɛdaw la fo Ala ka garisigɛ ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Amara olu masiri tabaw u b'u se la jamana in kumaw ka ca u tɛ dɔ bi ka kɛ ko ye a lafiya ale ye komini ye min bɛ Tɔnbukutu kɛrɛfɛ donbolo taara kɛ o maa dɔw ye président kun ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min ta ka sigi k'u ka bɛn sɛbɛn ladilan ko a fɔra k'u ka tɛmɛ ni baara ye fo novembre kalo tile 30 APDP ale ye kunnafonidila bɛɛ lajɛlen wele minnu bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ o minnu ye blogueurs ye o minnu ye influenceurs ye o journalistes yɛrɛ o an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunu Amara an jigiso dɔ la ko ka taa ɲɛfɔli kɛ an ye an k'an ta n'an bila dɔn jamana sariya minnu bɛ ka falen. Banjugu Traoré n'ale imam ye ko k'ale to kaso la ko san 2 o conseil islamique olu ka kɔngɛrɛ bɔra a ma dati yɛrɛ ma fɔ se Amara Ala ka sɔn ɲuman ye Kucala polisiw olu tɛgɛra basuyana dɔw kan an an da don o la sɔgɔma in na nin y'an ka kumaw la belebelebaw ye an bɛ taa e fan fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na an ka kɛnɛ kɔnɔna na. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kunun ko an y'a fɔ maaw ɲɛna an kɛlen ka Sadu Maliyɛn ka juruko kuma fɔ n ko sɛbɛn wɛrɛ an y'o fana sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ Amara o bɛ tali kɛ FC Danaya la. FC Danaya ale ye ndulaci jɛkulu ye ndulaci jɛkulu min bɛ Amdalayikaw fɛ Bamako. Amara kana nin tɔn in lajɛ dɛ nin ye fédération wele tasi la ka gagner nga o kɔfɛ hali n'u ni dimɔgɔ bɛ ka jouer fédération min t'u la bati u kɔni u sen dara ballon kan yɔrɔ yɔrɔ fédération ye tasuma da u ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Tɔn in Amdalayikaw tulo bɛ na Mali farikolo ɲɛjɛkɛlaw tulo bɛ na maa minnu bɛ tɔn in kunna Amara u ka laadiriya Mali yɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ tɔn b'a dɔn ka kɛ n'u ka baara kɛcogo ye min ye FC Danaya in ye ale donna Mali fédération na ka taa ka sɛbɛnw ta yaasa a ka se k'a ka baara kɛ u ka bugunatigɛ sɛbɛn u bɛ lakodɔn ni min ye k'u ye fédération maa ye o ye 391 février kalo tile 18 san 2002 u ka tɔn ni ɲɛmaa b'a la min kan ka wuli ka jɔ kɛ tɔn tɔgɔ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ sariya ɲɛkɔrɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o ye Abubakar Sheikh Sissoco ye a ka du o bɛ Amdalaye Danaya yɛrɛ cokolen don Amdalaye nka Amara bɛna min fɔ bi dabalibanko de ye Danaya mɔgɔw sɔrɔ n'i y'a mɛn i bɛ sin k'a fɔ k'a ko ka nɔgɔn nka n'a ɲɛfɔri ye i b'a dɔn k'a ferekete jɛngɛnnen don kojugu anw ka jamana n bɛ tilen k'o f'i ɲɛna yan anw sigilen don balimaya teriya sinjiya ɲɔgɔn dɔn ɲɔgɔn kanu baarakɛɲɔgɔnya limanaya furusiraw terisiraw balimasiraw Amara nin bɛɛ de bɛ anw ka jamana kɔnɔ nin bɛɛ n'a kɛkun don nin bɛɛ n'a cɛkɛta don nka nin t'a bali ko n'i ye dan sago ko tiɲɛ tɛ f'i ye k'i tɛ ɲangi nka nin waati laban ninnu na anw y'o de ta k'o yɛlɛma k'o kɛ tiɲɛni sababu ye n sinankun don sa a tɛ se ka foyi bɔ n ta la o tɛ o k'aw ka sɔn nɔgɔya kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka diya nka o kɔrɔ tɛ don o don e ka taa kojugu k'ale fɛ yen ko parce que k'a ye sinankun ye sinankunya m'o fɔ maa si ye balimaya m'o fɔ maa si ye fɛn minnu bɛ bɛn sigida la minnu tɛ bɛn i tɛ se k'olu sɔsɔ ko parce que k'i sinankun ye dugutigi ye walima ko e denmuso b'a kun furu la Amara Danaya FC walima FC Danaya
farikolo ɲɛnajɛ tɔn don a sigira Amdala ye a sigikun ye mun ye ko ka denmisɛnninw dilan u ka se ka kɛ farikolo ɲɛnajɛkɛla ɲɛnɛma ye sini ma sinikɛnɛ ma min ye jamana ye a yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ o denmisɛnw na cogo min u ka ndolati kow kɛcogo la nka dabalibanko min ye FC Danaya sɔrɔ Amara o ye a b'a fɔ min ma nanzarakan na ko saison 2017-2018 n'o ye san 2017 ani san 2018 ndolati min kɛra o san kɔnɔna na FC Danaya kamalen dɔ nana ka na lisansi ta u fɛ yen a tɔgɔ ye ko Ibrahima Kebe lisansi min ni o dira a ma ani a taara contrat sɔrɔ ni min ye k'a sɔrɔ a ka tɔn mɔgɔ si t'a kalama olu tɛ kelen ye u ye min d'a ma yuruguyurugu sira fɛ o ye 80-20-11 ye 0 bɛ a ɲɛfɛ ka 80 kɛ ka 20 kɛ ka 11 kɛ a bɔra Mali Fédération Malienne de Football o yɔrɔ joueur a taari yɛrɛ sɔrɔ Espagne championnat professionnel la ka jouer tɔn fɛ a bɛ fɔ min ma ko Girona FC k'a sɔrɔ min ye Danaya ɲɛmaa si t'a kalama Danaya président t'a kalama secrétaire général t'a kalama tɔn secrétaire administratif o t'a kalama fo ka taa se hali u ka gardien n'u ka planton u si t'a dɔn kamalen min ye lisansi ta olu fɛ a sera ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Girona la cogo di ka contrat signé cogo di k'a sɔrɔ Mali kɔnɔ n'i bɛ contrat signé lisansi min b'i bolo i bɛ bɔ tɔn min na i b'a kɛ n'o tɔn de ye i b'a dɔn ko nin ko in bɛɛ kɛra k'a ban ta ye Danaya mɔgɔ ma bɔ foyi kalama ko juguma yɔrɔ ye min ye janvier kalo tɛmɛnen san 2024 kibaruya dɔ de binna ka na ko kamalenin dɔ bɛ yen k'a tɔgɔ ye ko Ibrahima Kebe ko a ye transfert kɛ ka bɔ FC Danaya la ka taa Girona la min ye transfert ye o bɛ kɛ ni fɛn min n'u b'a fɔ ma ko TMS transfer matching system fédération kɔnɔna na olu de filɛ nin ye ka ninnu wele ko Danaya maaw a ye na ni sɛbɛn dɔw ye musaka dɔ bɔra kɔ kan k'aw ta don Amara Danaya mɔgɔw yɛrɛ dabali banna olu taara fédération na sa ka taa nin ko ɲɛɲini u taara dabali ban de sɔrɔ u ɲɛ u bɔlen a kalama u ye ɲininkali kɛ sa ko nin kɛra cogo di anw ma cɛ ka transfert kɛ an m'a bila ka taa Girona la aw ka fédération mɔgɔw aw sera ka sɛbɛn kɛ nin tɔgɔ la cogo di fo k'o ka transfert kɛ ka musaka sɔrɔ k'o kan ka di anw ma k'anw ka na ni justificatif ye Amara ja minnu ye baara kɛ fédération kɔnɔ ani sɛbɛn nana bi minnu tɛgɛ olu ti kelen ye mɔgɔw ti fɔ ɲɔgɔn kɔ wa fédération na dɔ tɛ bɔ yen dɔ ka na wa équipe kura min nana o mɔgɔw de ye ninnu wele ko secrétaire général wele k'o ka na ni sɛbɛnw ye sɛbɛn minnu b'a to u bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na FIFA fan fɛ ani u kan ka allocation mun sɔrɔ ka kɛ n'u ka joueur feereli ye o la sa FC Danaya ɲɛmaaw ko tuma na ko jɔn de ye TMS créé ka di joueur ma k'a sɔrɔ olu ma bɔ a kalama fédération na ye jɔn de y'o baara in kɛ jɔn de y'o ko in kɛ k'a sɔrɔ olu ka tɔn na maa kelen min bɛ yen o ye tɔn président ye ale bɛ se ka tɔn baara bɛɛ lajɛlen kɛ wa n'a bɛ fɛn fɛn kɛ a b'a fɔ secrétaire général ye ka kɛ n'u yɛrɛ ka sariya ye n'o ye FC Danaya sariya 12 ye u ka bureau sigicogo président exécutif ani bureau exécutif club kɔnɔna na o de yamaruyalen don ka tɔn ka ko bɛɛ lajɛlen n'a ka sɛbɛnko bɛɛ lajɛlen kɛ maintenant ko signature min kɛra Girona fɛ Amara k'a kɛra utukalo tile 28 san 2018 min ye kamalen ye ale kɔni taara sa Espagne ka taa ballon ta ye tɔn ɲɛmaa foyi t'a kalama papier fɛn fɛn b'a bolo a bɛɛ lajɛlen falsifielen don ka tila tuguni ka n'o don Mali fédération ka machine kɔnɔna na Amara lisansi kan an ye sɛbɛn minnu sɔrɔ o ye k'a fɔ joueur a ka lisansi min dira ma FC Danaya fɛ a tɔgɔ ye ko Ibrahim nka transfert wagati
tɔgɔ min taara da a la o ye Ibrahima ye. I ye tɔgɔ falen yɔrɔ ye sa wa? O kɔfɛ danaya la olu ye licence min d'a ma ani u ye transfert licence min di 81 o tɛ danaya ka licence numéro ye koyi. Danaya ka numéro min bɛ fédération na ni ale baara kɛ n'o ye o ye 391 18 février 2002 de. Danaya enregistré le o de la nka min ye 80 20 11 ye amara o sɔrɔ la cogo di? Jɔnni y'o di? Jɔnni y'o baara kɛ? Jɔnni y'o namara kɛ k'o TMC don ka tila ka wari bɔ ka di o tigi ma? Tigi min ɲini bɛ ka ɲini bi a tɛ ka ye fiyewu ɲɛ yɛrɛ la fiyewu. Amara u ma da o ma koyi. FC danaya ka compte o bɛ yen yaasa ka se ka wari sɔrɔ u ye compte wɛrɛ dayɛlɛ Mali banque dɔ kɔnɔ yan kamalen ka transfert hakɛ min kan ka kɛ maa min ye waleya in kɛ wari bɛ ka taa suru ale ka compte kɔnɔ. Ça veut dire u ye mɔgɔw ka joueur feere u ma dɔrɔmɛ u ma bɔ a kalama u y'a ka licence numéro falen k'a tɔgɔ falen ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ maintenant sa hakɛw sarali min nana se k'a sɔrɔ bureau kura nana fédération na olu nana bɔ a kalama normalement n'o y'a sɔrɔ ko n tun bɛ k'a kɛcogo la danaya tun bɛ sa u tɛ bɔ a kalama parce que ni mɔgɔkɔrɔw tun bɛ yen u tun b'a ta k'a di min u ni minnu jɛra k'a dilan u tun b'a to olu ka bolo kan ninnu tun tɛ bɔ foyi kalama. Ɔ danaya maaw ko sa ko ɲininkali mun b'olu fɛ o olu bɛ fɛ k'a dɔn nin sa o jɔn ye TMC kura dayɛlɛ olu tɔgɔ la jɔn ye licence di jɔn ye cɛnni nata jɔn ye contrat siɲɛ fɛ Amara kamalen bi a bɔra Espagne a bɛ ka jouer jamana wɛrɛ la nanzara jamana wɛrɛ la i b'a dɔn hali o la min ye FC danaya ye ale kan ka allocation dɔ ni fɛn dɔ sɔrɔ ka kɛ ni fɛn nka min ye compte bayɛlɛmali ye a bɛ ka taa jigin min ye nin waleya in kɛ dɛ. Bi amdalayi du tɛ yen min tɛ nin dossier in kalama maa bɛɛ lajɛlen ye wuli ka jɔ kɛ u ka amdalayi kin bɛɛ maaba bɛɛ duba bɛɛ taa tɛ ka mɛnɛ sisi tɛ ka bɔ ko in ye maaw kamana gan dɛ. Amara ko an ka gagner balontan na nin kan kan an gagner tɔ a bɛ gɛlɛya dɛ. Mɔgɔw b'u ka club sigi k'u ka denmisɛnninw former k'u ka wari bugun k'a don tɔn na ka tɔn sigi bi b'a dɔn min ka jugu a bɛ komi sisan dɔ ka na yan don dɔ la k'a fɔ ko bɔn ko ale ni ne bɛnna fɛn dɔ kan sisan an bɛ k'a bɛɛ ɲɛnabɔ k'aw ka publicité parce que aw k'a fɔ ko non ko aw t'o kalama. Ne yɛrɛ k'a fɔ n ko ne yɛrɛ ne t'o contrat kalama mɔgɔ min y'o signé yan an bɛ k'o tigi ɲini quoi. Ne t'a kalama aw t'a kalama mɔgɔ si t'a kalama u kana dɔrɔn k'a fɔ ko wɛ ko a sarala dɔ ye yan o de bɛ ka kɛ danaya la wa min ka jugu nin na i b'a dɔn wa tɔn kɔnɔna na ani tɔn ɲɛmaa mɔgɔw parce que i b'a dɔn ko bureau la mɔgɔ dɔw bɛ yen olu tɛ sanfɛ olu yɛrɛ bolo u dɔw tigɛlen don a kan k'a fɔ ko ɲɛmaaw ye nin waleya in kɛ o de dusukasi bɛ mɔgɔ caman na bi tɔn ɲɛmɔgɔyaso la président fara secrétaire général fara secrétaire administratif kan u bɛɛ dusukun kasilen don parce que ni mɔgɔ tɛ se ka nin faamu Amara aw ka tɔn licence aw ka tɔn transfert mɔgɔ ka se ka t'o sɔrɔ k'o kɛ aw t'a kalama président secrétaire général t'a kalama secrétaire administratif t'a kalama trésorier t'a kalama ka taa compte dilan aw ka tɔn na ka tila k'a wari dun ka tila k'o bɛɛ falen Amara nin bɛ mɔgɔ dusu kasi dɛ. Donc FC danaya maaw nin degun de b'u kan Amara ka kɛ ni kunu ni bi ta ye ne bɛ min fɔ farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaw ye ne bɛ min fɔ Mali ɲɛmaaw ye tiɲɛ don fédération Mali de bɛ délégation de pouvoir d'a ma nka n'i ye fɛn o fɛn di mɔgɔ ma a ka bagabagali kana to k'i t'a sɛgɛsɛgɛ mɔgɔw ka hakɛ bɛ ka caya fédération kan mɔgɔw ka kuma bɛ ka caya fédération ko la jamana ɲɛmaaw a sera farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ hɛrɛ kama farikolo ɲɛnajɛ lafiya kama u ka to ka u ɲɛ jɔ ko dɔw la u ka ko dɔw ɲɛɲini u ka fɛn dɔw lajɛ n'o tɛ an bɛ wuli ka jɔ fɛn fɛn la a bɛɛ bɛ kɛ fu ye Amara anw bɛ se ka gagner cogo di filani fu k'o kɛ mɔgɔ la mi-temps na o ka n'o bɔ ka tila k'e dasi penalty t'a na Amara cɛ
ala sa Côte d'Ivoire anga bi égalisera cogo min sa ni mɔgɔw sɔrɔla minnu nana farikolo ɲɛnajɛ la k'olu bɛ fɛ ka wari de sɔrɔ mɔgɔw kɔ kan farikolo ɲɛnajɛ ti taa ɲɛ o an bisimilayi an bɛ min dɔn farikolo ɲɛnajɛ la an de b'an ka wari bɔ ka don a la Amara k'a daminɛ san 1989 1989 fo 2002 ne ma fɔ i ka n'entraîneuriat tɛ n ye denmisɛnnin di club bɛɛ ma Bamakɔ yan n b'a dɔn min b'a la i fa bɛ neni i ba bɛ neni kuma tɛ i bɛ bɔ du kɔnɔ du min cɛkɔrɔba ko k'a tɛ fɛ ka bɔlɔntan ko kuma ma tulo la bɛɛ b'o dɔn yan Amara min bɛ bɔlɔntan na an b'a dɔn n'i ye ɲɛmɔgɔ ye don dɔw la hali ji sɔngɔ a sɔrɔli ka gɛlɛn i ma n'a fɔra ko danaya ni turukitɔrɔkɔ bɛɛ kɛ nin ka taa kɛ u la sariya fédération mɔgɔ tɛ se ka u jɔ u jɔyɔrɔ la ka tiɲɛ fɔ karisa aw bin'u kan a ye u bila u ka hakɛ kɔnɔna na o tigi bɛ ka ɲini o tɛ ka ye o bɛ se ka kɛ cogo di wari bɛ tɛmɛ sira min fɛ aw b'o dɔn ko bɛ tɛmɛ sira min fɛ aw b'o dɔn fɛn min bɛ senna aw b'o dɔn mɔgɔw bɛ fɛn min kalama aw b'o dɔn k'i bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka ninnu kɛ ɲugutɔfɛn ye bi ko parce que c'est impossible on peut pas engager i tɛ se ka joueur engager k'a sɔrɔ a ka responsable dɔ t'a kalama o fo responsable ka ɲini o ka dɔn o ka fɔ mɔgɔw ye Amara nin y'an ka cadeau ye an b'a di ministre des sports ma u kana fɔ ko bi fɛn min bɛ sɔrɔ ballontan na wari don Mali gouvernement ninnu dɔrɔn tɛ dɛ u ye football kɛ mun ye i b'a dɔn an k'a t'u bolo u yɛrɛ k'a ɲɛnabɔ hali n'u bɛ mɔgɔw ta tiɲɛ Amara an tɛ se ka to la k'an ka nafa sɔrɔ sa walayi joueurs ka transfert ko club ka hakɛ ko ballontan tancogo min ye hakɛw ni mɔgɔw ka fɛnw dafa cogo ye yuruku ni namara don o don sariya kura ta fɛn falen tant que jamana min jɔ a jamana jɔyɔrɔ la k'a fɛnw jate minɛ a ye délégation de pouvoir d'u ma aw de bɛ k'u bila u ka nin baara in kɛ a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ i b'a dɔn min jɔrɔ bɛ nin na ko ka mɔgɔw mana dɔn k'a fɔ ko anw ka fédération na ko mɔgɔ bɛ se ka compte wɛrɛ sigi sen kan ka taa u ka wari don a kɔnɔ i b'o kɔlɔlɔ dɔn fɔlɔ nin ye ninnu ye jɔnni b'a dɔn don la n'u bɛna taa nin ye bɔgɔ jeni kan n'u bɛna kafo ni fɛnw écrit Amara nin ye ne kalo 6 de ye nin dossier kan janvier fo sisan n'i taara min fɛ bon a kuma ka gɛlɛ dɛ an tɛ fɛ k'an da ka don kuma na tiɲɛ don dɛ walayi o ye cɛnin feere bɛɛ de bɛ nin f'i ɲɛna mais danaya mɔgɔw kɛlen don yɔliyɔli mɔgɔ hali u tɛ se ka sigi u ka so parce que bɛɛ b'a fɔ ko c'est impossible ɲɛmɔgɔ ni tɛ se ka kɛ k'aw t'a kalama mais u t'a kalama u tɛ foyi kalama a la wa Amara ni ɲɔgɔnna b'an ka baarakɛyɔrɔ caman na n y'an ka cadeau ye k'a di Abdulkarim Fɔnba ma ministre des sports siniɲɛsigi denmisɛnw ka se ka yiriwa nka denmisɛnw ka hakɛ tɔɔrɔlen don dɛ denmisɛnw tiɲɛnen denmisɛnw sɛgɛnnen wa nin bɛɛ la fédération kelen a b'a sago kɛ joueurs la fana ni mun ka di u b'o ta ni mun man di u t'o ta hali ni Mali b'a dɔn ko Amara Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 9,000 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9,000 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na
o école karamɔgɔ jolon b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen no ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibo n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ yirimajɔ ATT bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa o denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔ sɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba o kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛ walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. An bɛ sigi ka na Jani kumaso kɔnɔ ka aw fo k'aw kokura k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Amara APDP ale ye jɛkulu ye min sigilen don an ka jamana kɔnɔ maaw tɔgɔla kunnafoni fɛn fɛn bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ani mun bɛ kɛ papiyew sanfɛ ale de kan k'a bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi APDP u ye san caman kɛ baara la u tun bɛ baara ninnu kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ musaka sara maaw tun bɛ sɛbɛnw tɔgɔla sɛbɛnw i bɛ taa u fɛ i bɛ taa a ɲɛfɔ u b'a minɛ nka salon ko gouvernement ko sa ko ka musaka sara don a ko la sabula anw ye jamana ye mɔgɔw bɛ n'u ka application dilan an fɛ yan bɔlɔlɔ sanfɛ mɔgɔw bɛ na baaraw kɛ yan mɔgɔw bɛ na fɛnw caman kɛ yan k'a jabala kɛ yan ye sabula anw kun ta ye fu ye sisan Amara fɛn o fɛn bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'i ma t'i yɛrɛ kofɔ ni APDP y'i sɔrɔ a bɛ taa laban Kulubalikɛ fɛ yen olu ka tribunal ye Kulubalikɛ ka yɔrɔ de i bɛ yen yɔrɔ dɔn wa Dagabana Adama kunu o APDP a ye kunnafonidilaw wele minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ influenceurs blogueurs presse en ligne journalistes minnu bɛ n'olu yɛrɛ bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ fana n'olu bɛ baara kɛ o kan ka taa fara teletigiw arajotigiw ni journalitigiw ko an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ dunanjigiso dɔ kɔnɔ kunu Amara an taara yen min ye Aki ɲɛmaa ye o tun bɛ yen n'o ye Gawusu ye ko daminɛna ale ɲɛna ani APDP ɲɛmaa u bɛɛ lajɛlen ye kumaw ta Aki ɲɛmaa ko kunnafoni bɛɛ tɛ dita ye kunnafonidila jɔyɔrɔ ka bon min ye anw bɛ jamana min kɔnɔ bi an k'an jija an ka se ka fɛnw kɛ fɛn minnu bɛ yen a ma fɔ ko mɔgɔ bɛna na wuli ka jɔ kɛ ka kunnafonidilaw k'u sɛgɛn k'u tɔɔrɔ olu Aki yɛrɛ sigikun ye baara ka se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na nka an k'an hakili to a la k'a fɔ anw fana ni jamana tɔw tɛ kelen ye APDP ɲɛmaa a ko k'u y'an wele ko ka na fɔ an ye olu bɛna na baara minnu kɛ bi sɛbɛnkow bɛ a la Amara n'i bɛ baarakɛyɔrɔ b'i bolo e ye presse ye i ye télé ye i ye arajo ye aw ka hakɛw la olu dɔnnen don u da tɛna don i ka kunnafoni o sɛnsɛncogo o ɲinicogo tɛna don o la dɛ nka i ka baarakɛyɔrɔ n'o o ye i bɛ maa minnu ta baara la i b'olu u ka sɛbɛnw kɛ cogo di i bɛ mun kɛ n'u ka sɛbɛnw ye olu ka wuli ka jɔ bɛna na ɲɛsin o ma nka min ye kunnafonidi gɛrɛgɛrɛ ye o kɔni olu fɛ yen k'a fɔ a kɛ tan a don ta éthique ni déontologie o sariya bɛ yen kabi 2000 o bɛ journalistes bolo anw minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u ko sariya tɛ yen han a ko ten dɛ ko réseaux sociaux sariya t'a la Mali kan fɔlɔ nka sariyaw labɛnnen don mun bɛna nka yan'o kana an k'a bila an kun na an tɛgɛ bɛ maga fɛn o fɛn na n'o ye kunnafonidi an ka yamaruya ɲini a tigi fɛ yanni an k'a bila Amara ko n'i ye fɛn bila a tigi sera olu ma ye ko ma jɛ ni photo bilali ye olu b'aw bila ka taa Kulubalikɛ fɛ yen dɛ wa photo min yɛrɛ ye kuma jugu ye ko in na i b'o dɔn sisan n'an tilara sisan n'an ye information dɔ sɔrɔ anw tɛ se ka dɔrɔn ka sin ka Asimi photo ta ten ka sɛbɛnni k'a la k'a bila yan i b'a dɔn k'o kan ka lajigin après yan
amanga to e kudai ni e kunnafoni di ibe jata togo mi ibe fɛn o fɛn kɛ tant que ma yamaruya ɲini a fɛ ja ko denyɛrɛninw amara k'u bɛna wuli dɛ denyɛrɛninw photo bɔlɔlɔ sanfɛ ni maa ma sɔrɔla la don natɔ la i bɛ sɛgɛn dɛ ka denyɛrɛnin fitinin photo ta k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ou bien ka taa mɔgɔ dɔ photo k'i den ka dɔ photo ta ou bien ka don mɔgɔ ka WhatsApp kɔnɔ ka taa kibaruya dɔ ta ka taa n'a yɔrɔ la n'a tigi ko ne ma jɛni nin bɔlen n kun y'a fɔ nin yɔrɔ in de la amara ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛ yen fɛnmisɛnnin caman bɛ yen maa min yɛrɛ ye kuma fanba kɛ o ye APDP secrétaire général ye sɛbɛn saba min b'u bolo ni a bɔra décret la k'a yɛlɛma jɔnkuna tile la ka tila k'a yɛlɛma IBK tile la Asimi ka na a ko bɛɛ lajɛlen dafa nin waati in na amara ko kunnafonidilaw wo minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ wo APDP ko a tɛ jɛ bɛn tɛ kɛ mɔgɔ ka kɛ yɛrɛmabila ye i b'a dɔn u ye min fana fɔ an ye telesow radio sow ani journal bɛ maa minnu bolo u ka fɛn fɛn bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ni page Facebook b'u bolo amara ko a tɛ daga han e sɛbɛn ta e ko k'e ye journal ye e bɛ bɔ e ye quotidien ou bien e ye bi hebdo e ye fɛn e ko k'e bɛ lafiya bugu e bɛ bɔ don o don nka sinikaw bɛ e ye cogo di e bɛ Bamakɔ yan journal de b'e bolo e ko k'e ye hebdomadaire ye e taara fɛn dɔ la o ko o ye fɛn fila de ye i ma min fɔ i ka papier ta waati parce que sariya de fana bɛ yen min b'i yamaruya o la anw k'u ma n ko buruta ko telew ni arajo yɛrɛ ka jugu olu yɛrɛ ko wa ko sariya sɔsɔ don han nka olu tɛ se maa ma o la dɛ ni maa kɔni sera ɲɔgɔn ma i k'a dɔn k'a fɔ ko sariya min bɛ presse kan o tɛ boli kan dɛ min bɛ ka boli anw kan cybercriminalité sariya o de bɛ boli i kan kibaruya caman dira journaliste ye ɲininkali caman kɛ maaw yɛrɛ bɛ degun minnu kɔnɔna na olu fana fɔra u kɔni y'a yira an na k'a fɔ sɛbɛn minnu b'an bolo u ye texte minnu d'an ma an ka taa kalan amara u ye caman fɔ i b'a dɔn ko e ni ministre bɛɛ ye kelen bɔlɔlɔ sanfɛ fɔlɔ wa awɔ ministre tɛ yen dɛ non a bɛ bɔlɔlɔ kan n'a ye fɛn fɛn kɛ ministre tɛ jate ye dɛ a kɔni bɛ se ka wele sutura la ou bien fɛn nka sariya ye kelen de ye dɛ i b'a kalama amara ko APDP de ye fɛɛrɛ dɔ don yaasa journaliste olu ka hakɛ dɔw bɛ yen u ka se ka t'u bolo minnu ye journaliste ye dɛ n'o tɛ Mali sariya la bere kelen de bɛ yen bɛɛ kama réseau sanfɛ baara la bere kelen nka u ye dérogation de kɛ pour la presse classique donc kunun ko u ye nin kibaruya ninnu di komi sɛbɛnw bɛ sen na pour que réseaux sociaux fana ka réglementer an ka jamana kɔnɔ baara ka se ka kɛ ni a ye ani fana u bɛna to ka kunnafonidilaw ladɔnniya sɛbɛn minnu fana dira an ma n'an ma mun faamuya an ka se u ma u ka dayɛlɛlen nka amaraw ye sɛbɛn ci Mali journaux ni télé ni arajo mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen u ye sɛbɛn ci a bɛɛ ma k'u bɛɛ ka to u déclarer u fɛ yen hakili la reporter mɔgɔw y'u ta sɔrɔ dɛ nka ni n ji ka timi dɛ wa kɛmɛ ko kuma b'a la dɛ amara ni n ji ka timi dɛ nka u ko mɔgɔw bɛ ka taa sara dɛ ko journal caman taara ta sara ka ban n'i y'a ta san 3 don amara jan ne caméra de surveillance kɛ yan jani na sisan ni m'a fɔ aw ye n'aw taara k'a fɔ ko bon ko bi de aw y'a dɔn ko caméra de surveillance ne bɛ problème sɔrɔ a i b'a dɔn n ka kaso dɔgɔmanda ye joli ya 100 ans n bɛ tila ka miliyɔn 20 sara i ye amara kuma ka ca dɛ nka an bɛna na sɛbɛn in kalan ka to ka mɔgɔw kalan la APDP kɔni ko kunnafonidilaw k'anw wele kun ye min ye anw ni tɔw tɛ kelen ye u yɛrɛ ka kuma k'anw ka kumaw ka ca an ka kow ka gɛlɛ n'a ma ɲɛfɔ anw ye n'olu wulila ka se tɔw ma don o don tɔw bɛ don anw ka baara bɛ gɛlɛya donc u y'a ɲɛfɔ anw ye an k'a dɔn k'a fɔ anw ta ye min ye a la u mago bɛ anw ka baarakɛyɔrɔ administration de la mais olu ka fɛnw tɛ boli an ka kunnafonidi taabolow kan nka mɔgɔ mɔgɔ bɛ bɔlɔlɔ kan o y'u ka matière ye dɛ wa ko olu ka tribunal ye kelen pe de ye Mali kɔnɔ cybercriminalité voilà wa amara i b'a dɔn sisan ni mɔgɔ nana sisan k'a nana stage la yan jani na sisan ni a ma ta stage la CV n b'a segin a ma ou bien n b'a wele k'a jeni a ɲɛna sariya ko tɛ nin parce que ne y'a mara n'a tigi ko ne ka CV mɛnna ninnu fɛ ɲɛ b'a la a bɛ dɔ ka yan fɛ ne dun y'a di ale kelen de ma i bɛ kungo sɔrɔ donc sɛbɛn mun don a ko ni ka misɛn kosɛbɛ nka min ka ɲi an k'a ɲini k'a dɔn an k'an bɔ fan dɔn nka amara kunun ko APDP secrétaire général a ko k'an bɛ ka nisɔndiya code pénal ni code procédure pénale la k'an ka taa o fana kalan dɛ
ko maaw bɛ k'a fɔ ko mandat de dépôt k'a bɛɛ tɛ dɛ ko mɔgɔw nisɔndiyalen don u bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ko code kura min sigira procureur tɛ se ka mɔgɔ minɛ ko an ka sabali an ka taa kalan ngɔlɔngɔ ti do dɛ maître Cheikh Oumar Konare ka kuma e ɲɛ bɛ min na ko sɛbɛnnen don k'u ko ko o kɔnɔna in na ye n'i ma farati i bɛ sɛgɛn dɛ a ka kɛ sisan mara ko collège de bɛ sigi e taara e kan ka nɔ minɛ u b'e bila ka taa yɔrɔ jumɛn sisan est-ce que u bɛ sɔn k'i bila ka taa so donc cɛ ko ko ale tɛ tɛmɛ o kan parce que ale yɛrɛ ye magistrat ye olu de ye baara ninnu kɛ olu de ye sɛbɛnkura ninnu sigi jamana tɔgɔ la olu b'a dɔn min de don mais u bɛ min ɲini anw fana journalistes fɛ an ka sɔn ka sɛbɛn minnu bɛ d'an ma an k'u kalan an k'u kɔrɔ dɔn n'an ye degun sɔrɔ an ka se mɔgɔw ma an k'u ɲininka ko surtout bi ministre Kasoge ko a bɛna yɛlɛmaba don parce que texte code procédure pénale min filɛ nin ye amendement dɔw laɲini kura dɔw kɛra la CNT kɔnɔ u b'olu don a la n'u y'a bila o propre a bɛ di président mana na promulguer tuma min fana u tila ka lettre décret d'application o papier bɛɛ bɛ sɔrɔ ka o de la bɛ sɔrɔ ka lawaleyali daminɛ nka min ye APDP secrétaire général ye n'o ye magistrat Aruna Keyita ye a ko an ka sɛbɛnw kalan n'an m'a faamu an ka maaw ɲini maa minnu b'a ɲɛfɔ an ye ko sisan olu bɛ APDP la ye olu bɛ APDP la olu ni Kulubalikɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko olu ye min lakɔlɔsi maliyɛn caman de tɛ ja a ka hakɛ kɔ sisan ni ko kɛra la fɔlɔ k'an kun bɛ delili minnu kɛ k'o de banna ko k'o fɔ journaliste ye an k'o mɛn i b'a dɔn fɔlɔ ni ko kɛra mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn faamu mais sisan Amara ne ko n ko ne bɛ plainte da e kan n ko parce que n ye fɛn dɔ kɛ ne taara plainte da e kan e fana taara ne ka fɛn dɔ bɔ yen n'i ma farati ne bɛ minɛ ka e bɛ taa so ko donc an ka farati sisan ko maliyɛnw yɛrɛ de tɛ jɛ u ka hakɛ kɔ ko surtout anw kunnafonidilaw k'an ka hakili to an yɛrɛ la donc a kɔni fɔra journaliste min ɲɛna a bɛ journaliste 100 bɔ blogueurs tun bɛ yen influenceurs tun bɛ yen mɔgɔ caman tun b'a kɛnɛ kan i bɛ web media ninnu a bɛɛ lajɛlen mɔgɔ bɛɛ lajɛlen parce que u y'a fɔ de ko diyagoya ko an yɛrɛ ka na ɲɔgɔn ye in bonya kama wa u ye bilasirali caman fana di an k'an jija yaasa baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ fana donc kunungo ani APDP mɔgɔw tun b'o baro la Amara n'an bɔra yen an bɛ taa cybercriminalité la ale ni APDP man jɔ a ɲana ko kunungo Banjugu Imam Banjugu Traoré u ye ale kɔni bila san 2 kaso la sabula ale tun bɔra waati dɔ la ka kuma dɔ fɔ ka kɛ ni musow ye an'olu ka baara kɛ cogo ye a na kɛ kuma in a fanera kosɛbɛ kiiri kɔni k'o banna pewu san 2 k'a kan k'o kɛ kaso la Amara au conseil islamique ka congrès kun ye sini ni sinikɛnɛ ye ko a bɔra dɔgɔkɔrɔ don yɛrɛ ma fɔ a la koyi ja candidat ye 11 de ye mankan cayalenba de don futinɛ bɛ ka don ko la a fɔra ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa kɛ don yɛrɛ ma fɔ a la fana bamanciwale ni ɲugawale kɛbaaw olu ye wulikajɔ kɛ duurukaw fɛ yen min ye école ta in ye sa ka ale kɔni bali nin kalo in tile 5 a yira sa k'a fɔ ko min ye ni ɲugawale ni bamanciwale kɛbaaw kɔni u y'o kɛ kuuru ale ni kɔnsɔngokaw olu fana fɛ yen denmisɛnw olu kɔni caman segira ka taa Banɲagara nin waati na ka se ka t'u kun dogo ye wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ kɛ sa Amara min ye banka dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na bamanciwale kɛbaa minnu tun taara bingali kɛ n'o o ye duuru fanfɛla in ye k'a bɛɛ lajɛlen bɔnɛ a nin na pewu ka wulikajɔ fana kɛ ka tila ka tugu u nɔfɛ ɲininiw bɛ senna ko yaasa maaw bɛ na fɛn minnu kɛ récolte minnu kɛ n'o ye malotigaw ni ɲɔtigaw ye u bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna na cogo min Tɔnbukutukaw fɛ wulikajɔ min bɛ senna wolomasiri tabaw bolo u taara commune Alafiya kɔnɔna na Gundam ale marabolo kɔnɔna na min ye région militaire 5nan don dɛmɛ ka se ka so ta sa k'o di maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na sanji ale ni waati yɛrɛ gɛlɛya si ye degun lase mɔgɔ min ma ka furadiw fana kɛ dugu dɔw la commune 2 kɔnɔna na n'o ye commune Alafiya ye min ye dugu minnu bɛ yen sa ni donbolo kɛra olu ye Amara o ye Adibomokaw fɛ yen Koyina ani Toya kilomɛtiri 9 ani kilomɛtiri 14 o de bɛ ani 19 o de b'a ni Tɔnbukutu dugu kɔnɔna cɛ balo minnu dira sa spagatiw b'a la tuluw bɛ a la min ye sange sulenw ye tɔrɔsi solaire o bɛ a la ale ni minɛnkoɲɛminɛn wɛrɛw dugu 2 in kɔni u bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko fɛn mun dilen filɛ ninnu ma nin ye k'o ka fisa Amara tile 2 in kɔnɔna na sɔrɔdasiw tun b'u kɛrɛfɛ min na u ye furadiw fana kɛ ka maa dɔw lajɛ
gwa kɛmɛ o ɲɔgɔnna kɔni olu sera ka donbolo sɔrɔ min ye maa 50 ɲɔgɔnna ye dugu bɛɛ lajɛlen kelen kelen kɔnɔna na u y'olu fana ta ka tila ka da dumunifɛnw an ye minnu fɔ k'olu d'u ma colonel Sheikh Abdulkader ne ale ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye Tɔnbɔkutu kan kɔnɔna na a ko ko nin waleya in bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaw ka miirina na miirina min b'a to sa sɛgɛn ka se ka dɔbɔ o la dugudenw olu fan fɛ min ye nin waati n'a ye wolomasiri tabaw olu kɔni y'a ye k'a fɔ ko ji yɛlɛla yɔrɔ caman na nin duguden caman fana kun y'u sigiyɔrɔ bila u b'u ka dayirimɛ sɔrɔ yɔrɔ min degun o sera u ma o la u ye nin kɛ maire min bɛ a lafiya kɔnɔna na n'o ye Yeya H Kɔnta ye ale kɔni ye sɔrɔsiw fo nin ko in na koyi a ko ko min ye jamana ɲɛmaaw ye ko k'u fo sabula olu kɔni kun yɛrɛ ɲɛna sa ko ɲinɛ kɛlen n'olu kɛ o Asharan Aibombo Koina ani Toya Maw u bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni kɛra n faba ɲɛw ye sabula nin waati in na sɔrɔ kɔni o ka gɛlɛ u bolo baara ni bolomayɛlɛma minnu tun bɛ olu bɛɛ lajɛlen gɛlɛyara ji ale fana ye tiɲɛni kɛ sɛnɛfɛnw na sɔrɔsiw ka ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya bɛna to sen na bɛɛ ni kelenya ɲinini hukumu kɔnɔna don duguden minnu bɛ olu bɛ se ka segin cogo min na ka t'u ka baara kɛ u ka dugu kɔnɔna na min ye Toyakaw commandant de zone ye lieutenant colonel Abdoulaye Farikou Kulubali ale fana ko nin ko in bɛ to sen na ko sabula ko nin ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye degun sɔrɔ ni olu n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ ji ale ye tiɲɛni caman kɛ o marabolo ninnu kɔnɔna na ni sɔrɔsiw la ka na nin kɛ kɔni o ye u ka baara ye baara min na cɛsiri ni timinandiya ɲini u fɛ u ka se ka baara kɛ min ye Amadu Usman Diko ye ale fana ye foli kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma Amara u ye dugawu don kɛ ɲɔgɔn ye min ye maa 300 ɲɔgɔnna ye sa olu bɛɛ lajɛlen furakɛra ka tila ka fura di dɔw ma wolomasiri tabaw fɛ nin wulikajɔ ye ale kɔnɔna na Kucalakaw fɛ yen polisiso min bɛ ni o commissaire ye commissaire divisionnaire Fuseni Jakite ye a n'a ka danga Ater Ag Amidi olu kɔni ka cɛdenw ye wulikajɔ kɛ sa ka siganama damadɔ minɛ maa 4 minɛ nin kalo in tile 4 n'o ye novembre kalo in ye maa ninnu sa a yera k'a fɔ k'u bɛ bagan suɲɛ de kɔni kɛ Kucala ale kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw ani wulikajɔw y'a to sa min ye zon ninnu ye tɛgɛ sira ka da u kan sabula min ye sɔrɔsiw polisilaka ninnu ye olu kɔni ni dugudenw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka se ka baara kɛ nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ sa min ye général de brigade commissaire de brigade général ye sa n'o o ye Sulemani Traoré polisi ɲɛmaaba ale ka laɲini kɔnɔna ka kɛ ni ministre min bɛ jamana kɔnɔna lakanaw kunna sa olu ka laɲiniw ye u y'a yira k'a fɔ sa ko min ye polisilaka minnu bɛ Kucala u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a bɛ k'a to bandimisɛnninw ni bingalikɛlaw ka se ka tɛgɛ da olu ka kelen kelen maa mun ye nin waleya cɛjugu ninnu kɛ sa polisiw kɔni ka sɛgɛsɛgɛli sen fɛ u ye maa 2 fɔlɔ de minɛ kelen tun bɛ ba de tun bɛ ale bolo Amdalaye quartier la Kucalakaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛliw tora sen na sa u sera ka t'u tɛgɛ da 2 wɛrɛ kan min ye u ka ɲɛmaaba yɛrɛ tun bɛ o la maa ninnu si b'a daminɛ san 16 ka taa se san 22 ma u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛɛ lajɛlen bilara kiiri tigilama olu ka bolo kan Kucalakaw fɛ sa polisilaka minnu ye nin baara kɛ k'u bɛ ka fo k'u waleɲuman dɔn ka cɛsiri n'u ka timinandiya la ka kɛ ni nin waleya in ye Sankaw fɛ yen sifin minnu bɛ parti politique kɔnɔna na Amara k'olu ye u ka bureau kura sigi Umar Gino sa ko ale kɔni kɛra u ka réseau des jeunes politiques ɲɛmaa ye san baara ninnu kɛra novembre kalo tile 6 a yira k'a fɔ sa ko san 3 de b'a bolo a ka bureau kɔni kɔnɔna na sa maa 25 de bɛ yen Amara ko an ka taa an ka simu o n'an ka ninaw don ɲɔgɔn na nka Malitɛli tɛ ka baara in kɛ dɛ Malitɛli ye fɛn min di ko maaw k'a kɛ n'o yamara a tɛ marché wa nin tɛ Malitɛli siɲɛ fɔlɔ ye Malitɛli de kɔni tɛ musaka bɔ ka don nin baara ninnu na fiyewu fibre optique ni fɛnw kɛra yan an b'a ɲini Malitɛli ɲɛmaaw fɛ u ka mɔnɛ bɔ an na dɔɔnin ten n'i bɛ faden kɛnɛ kan kana to i faden ka taa k'i dan bi mɔgɔw ye nin fɛn olu ye min di ko mɔgɔw k'a lajɛ ka se ka u yɛrɛ bugunatigɛ ɲini a kan a tɛ ka marché Amara tɔw dun ta bɛ ka se ka sigi sen kan cogo di olu mun yɛrɛ Mali ta ye munna o tɛ se ka ɲɛnabɔ an bɛ dugawu kɛ yɛlɛma min donna Malitɛli kɔnɔ faso k'a lajɛ ka maa ɲini maa min bɛ se ka faso ka hakɛ dafa Malitɛli kɔnɔna na n'o tɛ sisan degun bɛ Malitɛli la dɛ degunba de bɛ yen Ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma dɛmɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu bɛ yen ni olu bɛ degun kɔnɔna na Gawo mara la ni nin waati laban in na degun y'u sɔrɔ o kɛlen no jɛkulu dɔ sa n'o ye ONG NRC ale ni USAID ka bolofaraw dollar wari 4 millions u y'o di sa yaasa baara ninnu ka se ka kɛ u y'a yira sa k'a kɔni bɛna kɛ denmisɛnninw Amara u yɛrɛ ka bolomayɛlɛma baaraw sigi sen kan koyi
minnu bɛ se ka jago kɛ minnu bɛ se ka nakɔ sɔn kɛ walima ka se ka baara sigi sen kan min bɛ se k'i bɔ nɔgɔ la sanji ale kɔlɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ san 2 don kɔmasegi o na tila ka kɛ baara la musow ka kɔleli terisi o vaccination ko o fana bɛ ka kɛ nin waati na yorosokaw fɛ yen yoroso minisiri kɔni tun ye a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in ye a ka taa Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ kurumbo karili kɛlen kɔfɛ sa min ye yoroso yɛrɛ kɔnɔna ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ nin baara ninnu kɛ olu la kalanna arajow ɲɛfɔli kɛra olu ye min ye fura in ye a dicogo ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na fan bɛɛ lajɛlen na laseli min kɛra Bamakɔ kɔnɔna ani Fana u y'a yira sa k'a fɔ ko kan ka kɛ misali ye bɛɛ lajɛlen bolo yaasa musow ka nin bana in a bɛ se cogo min na ka dɔgɔya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ